Juma joué kalo kile 30 ani kelen sanba filani mɔgɔ ani wɔɔrɔ DMS TV channel muso ni cɛw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛli la walasa min yɛrɛ kɔni an malidenw n'an bolola fɛ an ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu de la o kɔni bɛ wuli ni ka banbaci wale maaw ɲini kuma bɛɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni maa ninnu ka se k'olu si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na wale min bɛ kɛ sababu ye ni Mali jamana bɛ kɛ malidenw yɛrɛ kɔni ta ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kunu alamisa juillet kalo tile 30 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale bɔndi ka communiqué min kɔnɔ a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko araba tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2026 ko min y'an ka Mali fintigilakaw k'olu kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tesaliti localité la k'a ka Mali fintigilakaw ye ni opération kɛ Tesaliti localité la ko opération in ɲɛna kosɛbɛ ka da kan opération in kɔnɔna na min y'an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka dimi juguba de don babaci wale jɛkulu maaw la min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana ye wa se ka kɛ a yɛrɛ ta ye o ko hukumu de la sanga ani wagati kɔni bɛ ko yɛrɛ kɔni kɛ wale min bɛ kɛ sababu ye walasa halisa Mali yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ jamana souverain ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na araba tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mali autorités ko kɔni ye avion kura yɛrɛ kɔni san avion min ka baara yɛrɛ kɔnɔna na bɛn an ka jamana gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ka voyage baaraw yɛrɛ de kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min san 2024 septembre kalo tile 17 binkani wale dɔ yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana kɔnɔ na o binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na avion kɔrɔ min yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Mali état yɛrɛ kɔni bolo ni an ka autorités kun b'u ka déplacement kɛ ni o avion yɛrɛ kɔni o avion yɛrɛ kɔni kun tiɲɛni fanga kun bonya na fo avion kun tɛ se ka boli bilen nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités olu ye décision ta ni ka avion kura yɛrɛ kɔni san ka bila état yɛrɛ kɔni tɔgɔ la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo wagati laban na an ka réseaux sociaux yɛrɛ kɔni sanfɛ hanunu kumaw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'a jira k'a fɔ ko an ka Mali jamana kɔnɔna na ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'olu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don denmisɛnnin fitininw minnu si tɛ san 18 yɛrɛ kɔni bɔ k'u bɛ nin maa kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni ta ni k'u bila yɛrɛ feere yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min o wale yɛrɛ kɔni kɔnɔyalen don kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔ na ko hukumu de la araba tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali kiriko ministre ale bɔ ni ka communiqué min kɔnɔna na a bɛ alerte yɛrɛ kɔni bila alerte min na a b'a jira k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ réseaux sociaux kɛrɛnkɛrɛnnenya la WhatsApp Snapchat fo ka taa se TikTok yɛrɛ kɔni ma ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ nin réseau ninnu utiliser walasa ka denmisɛnnin fitininw yɛrɛ de kɔni ta ka olu bila yɛrɛ feere baalaw yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni ale kiiri tigɛlen bɛ a bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin Mali procureur bɛɛ lajɛlen ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka dankari nin wale yɛrɛ kɔni na wa maa o maa mana minɛ nin ko in hukumu yɛrɛ kɔni na ko ka ɲagili jugu ta k'a tigi sɛgɛrɛ ni an ka lakana tigilamɔgɔw olu b'u k'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔdenw n'u bolo fɛ u ka lakana sabatili ko la o ko hukumu de la san ani wagati maa nin yɛrɛ kɔni bɛ wuli ne ka opération kɛ walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kisi maa juguw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko ka sanga ni criminalité ale ni délinquance kɛlɛli ko baaraw yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Korofina Nord commissariat de police cɛdenw ye ni o ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni bɛ commissaire principal de police Seydou Keyita yɛrɛ de kɔni bolo ko juillet kalo tile 19 ale ni juillet kalo tile 23 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na k'ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ye opération caman kɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolo dali ye maa 8 yɛrɛ kɔni k'a kɔni yirala k'a fɔ ko bolodara ni maa 8 minnu ka ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko bisikiya bɛ kɛ k'a fɔ ko maa 8 nin yɛrɛ kɔni k'u ye suɲɛni kɛ u ye baara dɔ da u yɛrɛ la ka sɔrɔ u t'o baara la wa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ni maa 8 na olu kɔni y'a essayer ni ka bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni suɲɛ k'a essayer fɛnɛ ni ka o bolimafɛn yɛrɛ kɔni bayɛlɛma ka sɔrɔ k'a feere an ka Mali jamana kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni Korofina Nord commissariat de police ma olu ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka bolo da ni maa 8 ninnu kan.
wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min ye lakana ko gɛlɛya o kɔni bɛ o yɔrɔ kofɔlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw na source dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 28 san 2026 ko cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni taara bin ka nin wale kɛ ni ka ɲɛsin Kenje commune yɛrɛ kɔni localité 4 yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Bajangara région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko cɛ maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni ka ni bin ka nin wale yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ka d'a kan bin ka nin wale kɔnɔna na o sera ka degunba yɛrɛ de kɔni don nin yɔrɔ sigibaa maa ninnu kunna. Halisa an bɛ to cɛ maramafɛntigi yɛrɛ kɔni ka bin ka nin walew kɔnɔna o bɛ min kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 28 san 2026 ko cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u kɔni taara bin ka nin wale kɛ ne ka ɲɛsin baara CSCOM yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko nin cɛ maramafɛntigi ka bin ka nin wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye tiɲɛni yɛrɛ kɔni don CSCOM maa yɛrɛ kɔni kunna ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala bi don kibaru kɔnɔna na. Min an ka Mali fintigilakaw olu b'u seko n'u damayira kɛ jamana kɔnɔdenw n'u b'o lafɛ u ka lakana sabatili ko la o ko hukumu de la sanga ani wagati fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ wuli ni ka sanfɛ opération ale ni duguma opération kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci wali maaw si latuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na wali bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa min an malidenw n'an b'o lafɛ an ka lakana ka se ka sabati an ka yala an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ la lafiya kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana o ka se ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na kunu alamisa juillet kalo tile 30 san 2026 min an ka état major général des armées ale bɔni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer u ka jamana lakɔlɔsili a lakanani ale ni opération yɛrɛ kɔni kɛli la walasa ka se ka banbaci wali maaw si latuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na halisa min an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ka continuer u ka o baara nin yɛrɛ kɔni fɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na état major général des armées ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko araba tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu ye renseignement yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko an ka Mali fintigilakaw kelen ni ka renseignement yɛrɛ kɔni sɔrɔ u y'an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni wuli ni ka jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ maa caman ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan dɔ yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale jɛkulu jini ale ni FLA ka maaw de don ko a wagati min sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bɛ taa bɔ ni maa nin yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ maa nin yɛrɛ kɔni tun bɛ Tesaliti localité fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bɔlen banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kan min y'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw olu kɔni ma girin ka farapu yɛrɛ kɔni kɛ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni mɛnna maa ninnu lakɔlɔsili baaraw la u ye renseignements yɛrɛ kɔni ye walasa fili yɛrɛ kɔni kana n'u sɔrɔ u ka baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sɛgɛsɛgɛli baaraw bannen a yiralen k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu ma ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu sɔrɔla ka farapu kɛ ne ka ɲɛsin ni banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw kɔni ni farapu min kɛ k'a kɛra farapu ɲumanba ye ka d'a kan a kɛra sababu ye ni ka dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw kunna communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna min état major général des armées ale kɔni b'a perpélatigɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa olu bɛ ka continuer opération de reconnaissance ale ni ratissage baaraw yɛrɛ kɔni fɛ Tesaliti localité in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa farapu min kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma farapu in yɛrɛ kɔni ye jaabi bɔ k'o dɔn ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ halisa ka se ka Tesaliti localité yɛrɛ kɔni lakana sabati ka fɛɛrɛ fɛnɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni ɲɛnɛma sera ka bɔ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu yɛrɛ kɔni nana minɛ k'u fɛnɛ si latuni ka bɔ jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées ale bɛ hakilisi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa u cɛsirilen bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛla ni cɛsiri ale ni baarakɛko ɲuman ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci wale jɛkulu maaw si latuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma halisa an ka continuer an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔma don wa an ka continuer an ka danaya ta ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni Mali ka hɛrɛma hɔrɔnya o ka se ka segin a ma jamana in yɛrɛ kɔni ka kɛ jamana souverain a kana na gulon jamana foyi yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na araba tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'u kɔni avion kura yɛrɛ kɔni san walasa avion yɛrɛ kɔni ka se ka an ka jamana autorités yɛrɛ kɔni ka voyage baaraw kɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo
komi san 2024 ni septembre kalo tile 17 san 2026 don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna binkani wale kɛra ni ka ɲɛsin an ka Mali jamana ma. O binkani wale yɛrɛ kɔnɔna na avion kɔrɔ min kun bɛ yen nɔ ni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kun b'u ka voyages kɛ o avion yɛrɛ kɔnɔna. Tiɲɛni sera o avion yɛrɛ kɔnɔ ma. Tiɲɛni min kɛra avion yɛrɛ kɔnɔna o kɔni kɛra sababu ye fo avion yɛrɛ kɔni tɛ se ka boli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ bilen. O ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ni an ka Mali autorités olu kɔni décision ta ni ka avion kura yɛrɛ kɔni sa walasa u ka se an ka autorités ka déplacement yɛrɛ kɔni kɛ diɲɛ fan tan naani bɛɛ lajɛlen na. Ko an ka Mali autorités filɛ ni ka ni avion kura min yɛrɛ kɔni sa o ye Boeing 737 yɛrɛ de kɔni ko wa avion min yɛrɛ kɔni don min an ka Mali autorités ye avion yɛrɛ kɔni fan tan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yɛlɛma ni ka kurakuraya. Ko avion kɔrɔ min kun bɛ an ka Mali autorités bolo ni banbaci walima o yɛrɛ kɔni o avion yɛrɛ kɔni tiɲɛ ko avion kura in o avion kɔrɔ in bɛɛ lajɛlen modèle kelen ko nka yɛlɛmaba yɛrɛ kɔni donna avion yɛrɛ kɔnɔna k'a kɔnɔna fɛn bɛɛ kuraya. Ko avion kura yɛrɛ kɔni système de pilotage a kabini fo ka taa se a équipement de confort ma ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yɛlɛmana ni ka o kurakuraya. Ko ni avion kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka kilomètre 10,115 yɛrɛ de kɔni boli ni o kɔni bɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la heure 14 boli yɛrɛ de kɔni ma. Ko avion in bɛ se ka heure 14 yɛrɛ kɔni boli ka sɔrɔ a ma jɔ. Ko wale yɛrɛ kɔni b'a jira k'a fɔ ko avion yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ an ka Bamako kɔnɔna na ni ka taa diɲɛ jamana caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. A bɛ se ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na ni ka taa Russie jamana kɔnɔna na. A bɛ se ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na fɛnɛ ni ka taa Chine jamana kɔnɔna na. Nka n'a bɛ taa Chine jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ escale kelen dɔrɔn yɛrɛ de kɔni kɛ. Wale min yɛrɛ kɔni b'a jira n'a k'a fɔ ko avion yɛrɛ kɔni bɛ se ka yɔrɔ jan boli kosɛbɛ. Ko avion yɛrɛ kɔni bɛ se ka boli ka taa fo vitesse min yɛrɛ kɔnɔna o bɛ taa fo 950 km/h de la. Ko a bɛ se ka pan ka yɛlɛ sanfɛla la fo ka taa se mètre 10,200 ni 300 yɛrɛ de kɔni ma. Min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités o kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni avion kura in yɛrɛ kɔni k'u y'a san a sanni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn caman da jar'u la kosɛbɛ ka d'a kan musakaba ma bɔ ka don a la. Ko avion kɔrɔ min kun bɛ an ka Mali autorités bolo ni o avion yɛrɛ kɔni tiɲɛna ko avion yɛrɛ kɔni na indemnité d'assurance dɔ yɛrɛ kɔni kun b'a la. O wari yɛrɛ kɔni kun bɛ taa fo CFA wari miliyari 6 de la. Ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ don nataw yɛrɛ kɔni na avion kɔrɔ in yɛrɛ kɔni pièces fɛnɛ bɛna feere an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ. Wa ni pièces min yɛrɛ kɔni bɛna feere o kɔni bɛ ka jira k'a fɔ ko pièces min yɛrɛ kɔni feerelen bɛ se ka taa fo CFA wari miliyari 3 ka taa se fo CFA wari miliyari 4 yɛrɛ de kɔni ma. Ko ni o wari nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni avion kura in yɛrɛ kɔni kunkɔrɔ min yɛrɛ kɔni Mali État ale bɛna na CFA wari miliyari 5 ka taa fo CFA wari miliyari 6 yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la. K'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni avion kura in ye a bɛna n'o wari dɔrɔn de bɔ État kunna. Ko min yɛrɛ kɔni avion kura yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ale kɔni sanna CFA wari miliyari 15 ni dɔ bɔɲɔgɔn yɛrɛ de kɔni k'a sanna o yɛrɛ de kɔni na. Ko nka avion kura in yɛrɛ kɔni assurance ale ni a pièces yɛrɛ kɔni feereli ko sababuya la min yɛrɛ kɔni Mali État ye ale bɛna na CFA wari miliyari 5 ka taa se CFA wari miliyari 6 dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɔ avion kura in yɛrɛ kɔni sanni ko kunkɔrɔ. Hakilina jiginna avion kɔrɔ min yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Mali autorités bolo a kɔni yirala k'a fɔ ko avion kɔrɔ in yɛrɛ kɔni sanna wari min na k'o ka ca ni CFA wari miliyari 20 ye. Ko avion kura in yɛrɛ kɔni minɛnw yɛrɛ kɔni sigicogo ka ɲi kosɛbɛ k'o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ avion kura in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni dilannen yɛrɛ kɔni don kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Kabini VIP b'a kɔnɔ chambre b'a kɔnɔ wa tobilikɛyɔrɔ fɛnɛ b'a kɔnɔ. Nin bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités n'u bɛna taa u ka mission yɛrɛ kɔnɔna yɔrɔ janw yɛrɛ kɔnɔna u ka se ka lafiya avion yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka voyage kuntagala bɛɛ kɔnɔna na. Ni avion kura yɛrɛ kɔni sanni ko senfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali gouvernement membre yɛrɛ kɔni n'olu yɛrɛ kɔni bɛ voyage kɛ ka taa diɲɛ jamanaw kɔnɔna na u ka voyage ninnu ka se ka kɛ lakana kɔnɔna na ani lafiya. U bɛ fɛ ka jamana ka souveraineté ale ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛnɛ renforcer kosɛbɛ. Wa ni baara fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ nɔgɔya de kɔnɔna na ka d'a kan avion yɛrɛ kɔni sanniko la musaka caman yɛrɛ kɔni ma bɔ État kunna. Communiqué la min carila araba tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali kiriko ministre ale kɔni bɛ bɔ ne ka alerte kɛ k'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko réseau criminel dɔw yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔ réseau criminel maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ réseaux sociaux yɛrɛ kɔni utiliser i n'a fɔ WhatsApp, Snap ale ni TikTok ko ni réseau criminel maaw yɛrɛ kɔni bɛ ni réseaux sociaux ni yɛrɛ de kɔni utiliser walasa ka se ka denmisɛnnin fitininw minnu si tɛ san 18 bɔ ka olu yɛrɛ kɔni recruter k'u bila yɛrɛ la u b'u bila u yɛrɛ ka jajugu yɛrɛ kɔni tali la wa u b'u bila ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni fɛnɛ mili la an ka Mali jamana kɔnɔna na. An ka kiriko ministre ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni réseau criminel minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko kuma dɔ la réseau criminel man yɛrɛ kɔni b'u ka walejugu ninnu kɛ ni ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma minnu si tɛ tɛmɛ san 12 ale ni san 13 kan. Ko réseau criminel man yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ɲɔgɔnyew yɛrɛ kɔni organiser yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw la. Kuma dɔ la u bɛ denmisɛnnin ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ni ka taa n'u ye sanubɔyɔrɔw fɛnɛ na walima jamana
wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna walasa denmisɛnnin ka se ka taa u yɛrɛ feere o yɔrɔ ninnu na. Kiriko minisiri ka communiqué yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ kangada gɛlɛman bɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni wale min dun bɛ ka kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don denmisɛnninw ka hakɛ la an ka Mali jamana kɔnɔna na wa ni Mali danbe yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ nin kɔni tɛ an danbe yɛrɛ kɔni fɛnɛ la. Ko ni wale minnu bɛ ka kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na wale nin yɛrɛ kɔnɔna na infraction caman yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ o infraction yɛrɛ kɔnɔna na viol b'a la pédophilie b'a la proxénétisme traite de personnes fo ka taa se cybercriminalité yɛrɛ kɔni ma hali ni a ɲɔgɔnna infraction caman yɛrɛ kɔni ko ni wale min bɛ ka kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka maa nin bila nin wale juguba nin bɛɛ lajɛlen na. Ka sanga ni nin menace yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna min yɛrɛ kɔni kiriko minisiri ale bɛ wuli mada kɛ ni ka ɲɛsin parents denmisɛnninw marabagaw hôtel walima appartement tigiw ale ni Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni kiriko minisiri a bɛ wuli mada kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ an ka dɔ fara an ka jateminɛw kan k'an ka denmisɛnnin fitininw yɛrɛ kɔni lakana wa n'an bisigara ko yɛrɛ kɔni na an kɔni k'an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ka nɛgɛjuru siraw wele ni ka o ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da olu tulo kan. Kiriko minisiri bɛ tila ka wuli mada kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana procureur de la république ma ale ni service de sécurité et de recherche bɛɛ lajɛlen ma ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'e sen bɛ nin wale yɛrɛ kɔni na ni o de ye ka denmisɛnnin fitininw yɛrɛ kɔni ta k'u bila yɛrɛ feere yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye procureur yɛrɛ kɔni wa o ma ɲini ni k'u dɔn wa k'u bɛɛ lajɛlen ɲaki togo jugu la ni u ka kiritigɛ baaraw bɛ kɛ. Wa min yɛrɛ kɔni an ka Mali kiriko minisiri yɛrɛ kɔni ale bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko min an ka Mali autorités olu kɔni cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka denmisɛnnin fitininw yɛrɛ kɔni exploiter k'an ka Mali autorités cɛsirilen bɛ o fɛn nin bɛɛ lajɛlen kɛlɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Criminalité ale ni délinquance kɛlɛli ko hukumu na an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Korofina Nord commissariat de police ye ni o ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni bɛ commissaire principal de police Seydou Keita yɛrɛ de kɔni bolo ko juillet kalo tile 19 ale ni juillet kalo tile 23 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Korofina Nord commissariat de police ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ye k'olu kɔni y'u bolo da maa 8 yɛrɛ kɔni kan u y'u bolo da ni maa 8 minnu kan bisigaba kɛ maa 8 na k'a fɔ k'u ye suɲɛni kɛ u y'u yɛrɛ kɛ fɛn dɔ baarakɛla ye ka sɔrɔ o t'o ye dɔw y'a essayer ni ka moto yɛrɛ kɔni suɲɛ ale ni ka segin ka moto ni yɛrɛ kɔni feere ko maa 8 minnu minɛna ni opération ni yɛrɛ kɔni hukumu na kɔni yirala k'a fɔ k'u minɛna ni ko ni yɛrɛ de kɔni sababuya la ko ni opération fila ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bolodara moto 4 yɛrɛ kɔni kan n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi moto ni yɛrɛ kɔni bɔra yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na o ma dɔn fɔlɔ wa min yɛrɛ kɔni polisiw olu bɛ ka bisiya k'a fɔ ko moto 4 ni yɛrɛ kɔni sɔrɔla suɲɛni baaraw de kɔnɔna na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na maa dɔ yɛrɛ de kɔni taara a essayer ni ka moto yɛrɛ kɔni suɲɛ Fajigila quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Korofina Nord commissariat de police cɛ de olu ye sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ ko sɛgɛsɛgɛli baara ko hukumu de kɔnɔna na juillet kalo tile 23 tɛmɛnen san 2026 olu sera ka o bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan u kɛlen ni k'u bolo da maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o fɛnɛ kɔfɛ min yɛrɛ kɔni commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni u sera ka u bolo da maa 4 kan u bɛ ka bisiya maa 4 min na k'a fɔ k'olu de ka baara bɛnnen don motow yɛrɛ kɔni bayɛlɛmali ma k'o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Korofina Nord commissariat de police cɛdenw u sera ka u bolo da moto 3 yɛrɛ kɔni kan n'u kɔni bɛ ka bisiya moto 3 in yɛrɛ kɔni bɔyɔrɔ la ka da ka moto nin bɔra yɔrɔ min na o yɛrɛ kɔni dɔnnen tɛ fɔlɔ ko juillet kalo tile 19 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Korofina Nord commissariat de police cɛdenw ye olu sera ka u bolo da maa 3 yɛrɛ kɔni kan u y'u bolo da ni maa 3 min yɛrɛ kɔni kan u bɛ ka bisiya maa 3 na k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni sen donna suɲɛni baara dɔ yɛrɛ kɔni na min kɛra Nafaji quartier kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw na a yɛrɛ la k'a fɔ k'o suɲɛni min kɛra nin quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na suɲɛni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa min yɛrɛ kɔni suɲɛna binkani wale kɛra ni ka ɲɛsin ale ma ko maa minnu ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin maa in yɛrɛ kɔni ma olu kun ye maa dɔw ye minnu kun b'u k'u yɛrɛ kɛ an ka lakana tigilamaa dɔw yɛrɛ de kɔni ye ko ni maa 3 ka minɛli yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye commissariat de police cɛ de olu kɔni sera ka u bolo da moto kelen wɛrɛ kan ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ bolodara maa 8 minnu kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 8 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bilala an ka Mali kiri tigilamaaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa dura nataw la u ka se ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin u ka wale nin yɛrɛ kɔnɔ wa maa ni ɲakili min ka kan u ka se ka da u kan ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Korofina Nord commissariat de police cɛ de olu y'a yira k'a fɔ k'alisa u bɛna continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ ni opération nin bɛɛ lajɛlen b'a yira na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali police nationale maaw ye k'olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ criminalité ale ni délinquance kɛlɛli ko baaraw la ni ka bɔ an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni Korofina Nord commissariat de police ɲɛmaa ye ni o ye commissaire principal de police Seydou Keita yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma minnu sen donna ni opération in na a b'u fo u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in senfɛ wa a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko n'an bisigera maa o maa yɛrɛ kɔni ka ko kɛta la k'an ka an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni ka nɛgɛjuru siraw wele ni ka o kunnafoniya da u tulo kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an b'an ka lakana tigilamaaw dɛmɛ kosɛbɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabatili baaraw la
Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 28 san 2026 ko Kenje commune yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko localité 4 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ binkani wale kɛra ne ka ɲɛsin o localité ninnu ma nin don kofɔlen in na susu local yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra cɛ maramafɛntigi dɔw de fɛ minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko cɛ maramafɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni caman bari nana ɲɔgɔn fɛ k'u nalen nin yɔrɔ kofɔlen nin yɛrɛ kɔni na u ye binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin village ninnu yɛrɛ kɔni ma ko cɛ maramafɛntigi ninnu ma yɛrɛ kɔni tilalen u ka nin wale jugu yɛrɛ kɔni na u tatɔ la bagan fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ nin village 4 nin yɛrɛ kɔni kɔnɔ u ye bagan nin bɛɛ lajɛlen minɛ ne ka taa n'a ye u fɛ ko ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni kɛra Kende commune yɛrɛ kɔni dugu 4 na ko village nin yɛrɛ kɔni sigiba caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni kun seginna ka na village ninnu kɔnɔ na wagati laban na walasa ka se ka na samiya sɛnɛw yɛrɛ kɔni kɛ ko maa caman yɛrɛ kɔni bolila ko kura ye ne ka bɔ village yɛrɛ kɔni kɔnɔ na an bɛ wagati min na fɔ ko bi maa nin yɛrɛ kɔni k'u bɔra village ninnu kɔnɔ na u kɔni taara Bajangara ville ale ni gari ku localité yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka u yɛrɛ ni kɔni kisi Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 28 san 2026 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati ko cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin baara localité yɛrɛ kɔni furakɛliso ma ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni localité kofɔlen yɛrɛ kɔni CESCOM de susu local yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko cɛ maramafɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni nalen ni furakɛliso in yɛrɛ kɔni na ko furakɛlikɛla kelen yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ u kɔni ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin o ma k'u ka o binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye furakɛlikɛla in yɛrɛ kɔni jogin o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ bolimafɛn sen 3 min yɛrɛ kɔni utiliser yɛrɛ kɔni kun don CESCOM maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'o kɛ u ka ambulance yɛrɛ kɔni ko cɛ maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni o bolimafɛn sen 3 in yɛrɛ kɔni ta ne ka taa n'a ye u fɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye nin localité sigiba ma n'olu bɛɛ lajɛlen yira k'a fɔ k'u sirannen don k'o bɛ wele ma da kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autorité ma an ka Mali autorité ka fɛɛrɛ kɛ ne ka olu ka lakana sabati u sigiyɔrɔw la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kan n'a carili ne k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma